بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اتنياري mais tu n'es pas un nyare là le quartier de nyare oda nyare du be nyare là de be dugudi bulona oui famille badi mais famille ba otalo kanga ta nyare là fana dugudi bulona ka takibaro ni ka tumalo lo fana eche oda parce que bamono ko dugu bonya to ko manga bonya dugudi ma de amuna dugu boya dugudi ma sori ngo dugudi de kay nga dugu ko nyaw benya do Bamako est-ce que Bamako est ma bonne nyaro ma ayi est-ce que ni tara nyaro ni ga Bamako dans wodo mais c'est du fana beta sigi Bamako fe ko nyaro ta khala mot o ma no ni wati na ko ni obeke Bamako do sa mani fingo ni sisa ma folo ko folo le ma fo sande ko ma shiti ta dugula na mata duguti fofo la ka duguti do ka bismillah sisa am sigi am yalla bakana alandi duguti alandi chef de quartier to ko do anda do anda yelen do anta ka solo ebe ki mun ebe ki chef de quartier do ayi voilà donc ya du mo yele bon ni ko ya on fait ni tara dugula en fait ebe so folo mun segrewe duguti ki ka solo e katiga iga présence signalée pour nyela mana iga sigidala voilà jende bo gese amano aflana ni islamé ibita almami fe kata misri la ki kofo ki yela mana jende bo ko bi ay mais église là avec elle parce que église là ni merci bana wa fo ko ni dunambe mo mi yele mana quartier la tout récemment ko wati la mo se ga wuli ki jo donc abe wuli abi to ni jamfo ale ni abora yoro mina kana o be kay avec église là bobo yangal la de mon bla o de ko ndi ngon donc tukuni sinon do bita kina oti duguti do ma mimbe mu duguti yere ma ye watu do donc an go la da bla na tara ki mun nga ta duguti ni ka ta bunye daka ale ya ken yere mana ko kina ne fana ka kera ko dugu mai boye bonye bon ya bon amba ni ga mun ne on soro ni be on soro ba fo bismillah ko dugu je fana ti me dugu kam parce que ka dogo e o bete mo kan jogoli ka dogo bega a to fla bo ngono ko menen bina sen karla fanga de akari sama bina ta karla o fele fanga de o kari do beni i joro do beni se do ko dugu do gara to dugu de do dugu de do on ba ko jeni munye ko ni ay dugu munna dugu dembe jera ka dugu ti bogo ko amagara tanala oje e dugu bega jaga dugu ti bogo c'est que fano be mi manga ka o de ke ko ni ay el mam fana gena ko amada ko ne kalamu almami ni islamé almami gen ko amada ko ne kalamu aya côté ko ni ay misri la jama almami gen ko almami madda ko ne kalamu okoro fo ko fota mun kanga fo misri ba sa man ko amadro le gay ko wara de oje patewa maintenant ba kunje chokoro ba do côté ko misri fara chogo almami joro to de oui c'est bien faut mobile fara chogo chauffeur placé bi voilà ayo bismillah bien novembre kalo le duru nam samba flale mwan kele ayo gafe ubay bolwa ambala je gafe folo mum bisambe hôtel républicain jaba ja chama bala bide jani jonja e mundo fora républicain ale kuma na feminka o de Isa Kaujima ale ka mineniye Isa Kaujimi rani sente nyama danga nanado kuma konna na sente mo lu kon ko commission kon farano nga wasa kasiga Isa Kaujima ale ka koni jatemine o lu kon nga farano nga kon ko fe waira ka foko aka mineni kon ko ube akon ko ba nyini sharati la mo fe ko uka abla o kuma konna na metalike ye afoko jamunu me o ye shogel ko kala maiga fokata kasoge na le kiriko ministre fokata se procureur ma o ye commune 4 procureur Touralin Kaujima olude kon jabe aka sente moko kuba nyini kiriti la moko fe Isa Kaujima ni sente nyama danga nanna do ko uka abla kablatin
k'a bila Ah, k'a sababu kɛ ko CNT mɔgɔw don kɛrɛnkɛrɛnnena ɲɛma danganana o don ayiwa républicain ale ka laseli o ye nin ye hali bi an bɛ to républicain ale kɔnɔna na politique ko ta fanfɛla la baara ɲɛbila minnu ka ɲi ka kɛ walasa ka kalata ko koɲɛw ka olu kɔni labɛn a yira k'a fɔ ko politique tɔn dɔw kɔni a yira k'a fɔ ko olu kɔni tɛna ye a baara kofɔlen o kɛnɛ kan républicain ale ka laseli o ye nin ye hali bi an bɛ to républicain ale kɔnɔna na kiiri ta fanfɛla na yira k'a fɔ chroniqueur min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko Abdolo Jangani ale kɔni k'u bɛ kaso la kalo 3 bɔɲɔgɔnko kɔni kɛ yen nɔ yira k'a fɔ ko ale kɔni bilala liberté provisoire o kɔni o la républicain ale ka laseli o ye nin ye ayiwa an ka bila kɛrɛfɛ an bɛ l'indicateur de nouveau sɛgɛrɛ ale ko di indicateur du renouveau ale kumana fɛn min kan o de ye ko sani CEDEAO mɔgɔw olu ka ɲɔgɔn lajɛba kɔni cɛ ɲɔgɔn lajɛba min kɔni bɛna tali kɛ Mali ale kan hokumu kɔnɔna na ko ministre min ni ale ɲɛsinnen don lakana ko ta fanfɛla ma ko olu kɔni bɛ taamana Alassane kɔni fɛ kɔrɔbarikaw olu fɛ yen nɔ an bɛ wagati min na i ko sisan indicateur du renouveau ale ka laseli o ye nin ye hali bi an bɛ to indicateur du renouveau o kɔnɔna na an bɛ wagati min na i ko sisan ko conseil malien des chargeurs ale kɔni ɲɛmaya bɛ maa min bolo sisan ko o de ye Sulemani Baba Traoré ale kɔni ale kɛra ɲɛmaa ye fɔlɔ a bɛ fɔ min ma ko min bɛ tali kɛ président transitoire ale kɛra o ye conseil malien des chargeurs o kɔnɔna na indicateur du renouveau ale ka laseli o ye nin ye hali bi an bɛ to indicateur du renouveau o kɔnɔna na sisan kɛnɛya ko ta fanfɛla na an bɛ taa o ye hôpital du Point G kaw olu fɛ yen nɔ Move Africa Mali tel ale kɔni ye balo tɔni 1 kɔni di muso ma muso minnu ni ɲɛgɛnɛ bɔn bana kɔni bɛ o la indicateur du renouveau ale ka laseli o ye nin ye an k'o bila kɛrɛfɛ l'essor faso ka fasiri essor ale kumana fɛn min kan o de ye lakanako ta fanfɛla na ko Mali fintigilakaw olu ka wuli ka jɔ kɔni kɛra sababu ye ka bamanci mugan bɔyɔnko kɔni ka dankari olu la essor ale ka laseli o ye nin ye hali bi an bɛ to essor ale kɔnɔna na yira k'a fɔ ko baara ɲɛbila minnu ka ɲi ka kɛ walasa ka kalata ko kɔɲɔw labɛn a yira k'a fɔ ko o baara kofɔli ninnu kɔni bɛna boli fɛn jumɛn de kan ko de ye autorité indépendante de gestion des élections o bilali sen kan ale ni bulletin unique ko ni ɲɔgɔn lajɛ fanba kɔni bɛna boli o de kan essor ale ka laseli o ye nin hali bi an bɛ to essor o kɔnɔna na gouvernement ɲɛmaa ni o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye CEDEAO mɔgɔw ka lasigiden minnu kɔni bɛ ale hakilina kɔni di olu ma min bɛ tali kɛ a yira k'a fɔ ko u kɔni u k'u hakili latigɛ ko camancɛ fanga ko ni Ala sɔnna a bɛ tɛmɛ ko ɲuman o la essor ale ka laseli o ye nin ye hali bi an bɛ to essor ale kɔnɔna na ko a yira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ Issa Kawuji ko CNT mɔgɔw kɔni ka kulu min kɔni sigila sen kan walasa ka se k'ale ka ko sɛgɛsɛgɛ ko u y'a ɲini kiiri tigilamɔgɔw fɛ n'u ma kofɔlen ko u ka a bila essor ale ka laseli o ye nin ye Mali d'aujourd'hui ale kumana fɛn min kan o de ye ko Jaba Sura ni ale kɔni ko ye sare bɔlɔlɔ olu sanfɛ ko ale ka kiiri baro kɔni ko o jaabi kɔni bolodalen no novembre kalo tile 30 kiiri kofɔlen kɔni ka ɲi ka kɛ metali kɛ commune 4 ale tribunal o kɔnɔna na Mali aujourd'hui ale ka laseli o ye nin ye hali bi an bɛ to Mali aujourd'hui ale kɔnɔna na nka sisan an bɛ taa direction nationale des domaines o kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ni o ɲɛmaa kɔni ye Ibrahima Sempara ye ko san 3 kɔnɔna na ko ale sera ka sefa wari miliyari 400 ka o kɔnɔna don ni cakɛda kofɔlen o la ni o ye direction nationale des domaines ye Mali aujourd'hui ale ka laseli o ye nin ye o bila kɛrɛfɛ l'indépendant ale ye mun fɔ indépendant ale kumana fɛn min kan Issa Kawuji ka affaire kɔni kɔfɛ indépendant kumana ale kumana fɛn min kan o de ye min bɛ tali kɛ kiiri tigilamɔgɔw ka lafasalitɔ minnu bɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko Samale ni Silman olu kɔni ye weleweleda kɔni kɛ ko olu ka sariya sɛbɛn minnu bɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko sacro-saint ko u ka o bato o yɛrɛ bɛ tali kɛ fɛn jumɛn de la o de ye ka fangaw ka olu bɔ ɲɔgɔn na a bɛ fɔ min ma ko séparation de pouvoir ko ka o kɛ indépendant ale ka laseli o ye nin hali bi an bɛ to indépendant ale kɔnɔna na min bɛ tali kɛ feerekɛlaw olu ka lafasalitɔ min kɔni bɛ yen olu y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni bɛna tile damadɔ baarabila kɔni bolo da indépendant ale ka laseli o ye nin ye indépendant o bila kɛrɛfɛ le Phénix i b'o ta
Sphinxi ale kumana Sphinxi a yira k'a fɔ ko Faransi finitila ka dɔ kɔni ko ale su kɔntara ye a ka so kɔnɔna na Bamako yan nɔ. Sphinxi a yira k'a fɔ ko min kɔni ale dabaliba min bɛ tali kɛ MINUSMA fo ka taa se Faransi finitigila ka minnu kɔni bɛ yan nɔ ko olu si kɔni ma laseli kɔni kɛ ka ta ka ɲɛsin nin wale kofɔli o ma. Sphinxi ale ka laseli o ye nin hali bi an bɛ to Sphinxi ale kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la affaire Sophie Petronet ko yala ko ale ɲininen no Mali la yan wa. Sphinxi ale kɔni kɛn bɛ ka ni ɲiningali kɔni tɛnku. Ayiwa gafe laban mun nana o tɛ Mali tribune wa ale ko di Mali tribune ale kumana fɛn min kan n bɛ tali kɛ ko Boubacar Jima coordinateur du MSDH olu kɔni kumana n bɛ tali kɛ jɔya wale min kɔni bɛ ka ta ka ɲɛsin mɔgɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kayi mara kɔni na ale hakilina di dɔw di o kan. Bɔlen kɔnɔ n bɛ tali kɛ hali bi Mali tribune ale ka laseli ale fɛnɛ kumana n bɛ tali kɛ ko conseil malien des chargeurs a yira k'a fɔ olu fɛnɛ kɔni fɛ yɛlɛma baara dɔw kɔni o kɛra an bɛ wagati min na i ko sisan Mali tribune ale ka laseli o ye nin ye. Ayiwa n'o ko cɛra an bobula n bɛna ɲininka e bamanan ne ye kɔrɔbɔrɔ de ye ko o jumɛn ne ye maraka de ye. Maraka de wa a maraka non e maraka bamanan de parce que i tɛ maraka kan mɛn o voilà ni de kan i bɛ kan mun fɔ an b'o dɔn dɛ i bɛ bamanankan de fɔ i sigira bamananw cɛ bamanan jogo de b'i la e b'a fɔ e maraka jumɛn an ko e ye maraka ye mais i sigira bamananw cɛ la bamanan jogo de b'i la i bɛ bamanankan de fɔ i bɛ bamanan dugu la i ka marakaya bɛ min fo segin fɛ de segin fɛ de don quoi ayiwa d'accord an k'o bila o la bon sisan bamanankan kɔni i b'o fɔ dɛ i b'o fɔ kosɛbɛ ko san ye kalo 12 ye bamanankan na ko kalo bɛ yen i bɛ se k'o fɔ n ɲɛna les 12 mois de l'année bamanankan na kɛ e y'an t'o dɔn mun na i t'o dɔn e tɛ bamanan ye kelen bon sisan o kelen kɔni i t'o dɔn o tɛ baasi ye bon bamanan y'o tɔgɔ da mais mɔgɔw kulu dɔ sigilen don u b'a fɔ ma nko n t'a dɔn ni wuli mɛn nko kalanko nko awɔ ayi nko de don n'i b'a fɛ ka kuma nko voilà n'i b'a fɛ ka kuma ne de ko kumakan don mais mɔgɔw ma mun faamu nko tɛ kan ye mais sɛbɛnni kan don sɛbɛn don mais olu bɛ ɲɛɲini de kɛ an ka laadala fɛn mun farafinna fɛn mun tɔgɔ t'u la u k'o ɲini ka tɔgɔ de k'u la k'u labɛn parce que olu t'a fɛ an k'an ka fɛnw wele nanzaraw tɔgɔ la donc hali kalo ninnu bamanan ye kalo da bamananw ko jɔnminɛ kalo dɔnba makɔnɔ kalo dɔnba kalo lasiri fɔlɔ lasiri filanan lasiri sabanan ou lasiri laban ani arajaba kalo sunkalo makɔnɔ kalo sunkalo kalo selincini ou selideni kalo seli furancɛ kalo ani seliba kalo nin de ye kalo 12 ye san kelen bamananw fɛ mais n ko ma ko non ko ti bɛn o ko olu waati de ta k'a bɛn janvier, février, mars, avril, mai, juin, juillet, août, septembre, octobre, novembre, décembre ma. Donc olu ko olu bi jate ke tum. Bon, ni olu fana jate minɛ olu ko waati en tout cas waati bɛna parce que n ko kaw ko ma ko janvier olu t'a fɔ ma jɔn minɛ dɛ olu b'a fɔ janvier ma bina wele bin bina bilen waati min na bin i bɛ bin dɔn ni b'i kun wala ni bin bina bin waati min na donc bin bilen waati o de bina wele o ko o de bɛn janvier ma ko o waati de bɛn janvier ma olu ka jate minɛ donc olu b'a fɔ janvier ma bina wele février olu b'a fɔ a ma kɔnkɔnkɛ clair de lune ni kalo diɲɛ bɛ waati min na donc olu ko o de bɛ bɛn février ma donc u b'a fɔ février ma kɔnkɔnkɛ parce que ni kalo diɲɛ bɛ waati min na mɔgɔw bɛ mɛn u si la u bɛ taa kɛnɛ la u bɛ taa fɛrɛ la donc olu b'a fɔ ma kɔnkɔnjɛ kɔnkɔnjɛ y'a sɔrɔ jɛya bɛ kalo dibite kalo yɛlɛlen don donc i b'a fɔ yɔrɔ bɛɛ bɛ kɛ courant ye donc olu b'a fɔ kɔnkɔnjɛ mars olu ko a bɛ bɛn funteni waati de ma donc u b'a fɔ mars ma taraba ye funteni chaleur waati donc mars ko comme mars bɛna bɛn funteni waati ma donc olu b'a fɔ mars u b'o waati wele taraba bon avril u ko olu b'o waati kɔnkɔndibi y'a sɔrɔ dibi de bɛ waati le noir dibi de bɛ dibi bɛ waati min na donc u b'a fɔ avril ma kɔnkɔndibi an donna dibi la waati min na su dibi ka ca maintenant olu b'a fɔ mai ma mun na dabata
dabata kalo ko sɛnɛ waati sera awɔ daba tɛ samiya samiya dɔn donc ko mɛ bɛ bɛn dabata de ma a bɛ bɛn dabata kɔrɔ di baara waati sɛnɛ waati i y'a faamu juin ko o ye wasiwara ye wasiwara ye jumɛn k'i lafiya repos i ye dabata ka ban a ye sɛnɛ kɛ a ye danni turu aw b'aw lafiya o de ye wasiwara ko mɛ bɛ bɛn wasiwara de ma wasiwara sɔrɔ u ye dabata ka ban sɛnɛ kɛra donc u b'u lafiya o tɛ wa juin o tɛ wasiwara ko juillet o ye karifo karifo ye jumɛn sɛnɛ kɛra repos kɛra filankulu bɛ ɲɔgɔn minɛ u bɛ taa tulonkɛ i y'a faamu o de ye karifo ye filankulu de filankulu bɛ ɲɔgɔn minɛ waati min na ka taa baro kɛ o waati na y'a sɔrɔ baara banna u bɛ sɛnɛ mɔɔw lamɛn kɔnɔ pour que u ka taa donc bɛɛ ni kulu bɛ denmisɛn bɛɛ n'a kulu don ya o de ye karifo ye e ni mɔgɔ mun ye denmisɛn ye wa a ye kulu kɛ ɲɔgɔn fɛ maintenant août olu b'o fɔ ma dababila baara banna sɛnɛ kɛra ɲɔ taara ɲɔ sɛnɛna a fɔlɔ la a seginna a dɔnnen jiginɛ kɔnɔ baara banna an ma lafiya donc dababila ni dababila banna donc maintenant septembre u b'a fɔ tulafin a sɔrɔ tu finna tu ye kungo de ye bamanankan na yaba tu finna waati min na tu bɛ fin waati min na yiri bɛ bɔ waati min na tu ka ɲi waati min na fo bɛ se ka dɔgɔ a la o de ye tulafin u b'a fɔ o de ma tulafin octobre u ko ma kɔnbiti kɔnbiti exode denmisɛn bɛ bɔ o bɛna duba la u bɛna fɛn ɲini sɛnɛ kɛra ka ban samiya banna fɛn bɛɛ banna donc denmisɛn bɛ bɔ ko dugu la u bɛna duguba la ka na fɛn ɲini donc o de ye kɔnbiti o ye tubabukan na u b'a fɔ exode an bɔra so an nana faaba la an nana fɛn ɲini bon novembre u b'a fɔ ma nɛnɛba a y'a sɔrɔ nɛnɛ donna kɛ sumaya bɛ yen nɛnɛ waati bon na décembre ko kolikoli rosé ni samiya banna waati min bɛ waati duman mun bɛ o de ko donc olu ka waati bɛn o de ma donc olu ka kalo kɛlɛ u ye kalo minɛ k'a bɛn waati de ma ka tɔgɔ dɔ ma k'a bɛn kalo ma donc janvier binawule février kɔnkɔnkɛ mars taraba avril kɔnkɔndibi mai dabata juin wasiwara juillet karifo août dababila septembre tulafin octobre kɔnbiti novembre nɛnɛba décembre kolikoli mais o ma dabaliban dɛ dabaliban yɔrɔ min na ko an bɛ don wele tɛnɛ talata araba alamisa juma ko an b'a fɔ samedi dimanche ko non ko olu ye don ɲini fana k'a di tɛnɛ ma ko tɛnɛ bɛ wele olu ka ko la u b'a fɔ tɛnɛ ma kobalo n'i ye kobalo mɛn olu fɛ o ko de tɛnɛ ye mardi a talata araba talata de ye mardi ye u b'a wele kɔlɔn olu ka dɔn wele tɛ maintenant araba ko kunilɔn jeudi ko bilɔn jumado ko sinilɔn sibirido ko kɛndolɔn kari o ye dimanche olu ka don tɔgɔ filɛ olu fɛ n'u b'a fɛ ka dɔn fɔ u bɛ nin de fɔ k'a bɛn dɔn ma olu ninnu filɛ ka ni recherche ni fɛn minnu kɛ o est-ce que u bɛ ka kalan ekɔliw la bon u ma kalan ekɔli la mais u b'a kalan olu kɛ ekɔliso de la an'u ka tɔndenw fɛ mais kalanso kɔnɔ tɛ mais a bɛ kalan Côte d'Ivoire a bɛ kalan Guinée a bɛ kalan Mali a bɛ kalan Amérique a bɛ kalan France non mais u k'a dɔn an ka système scolaire la dɔrɔn ayiwa mais est-ce que faama bɛnna o ma est-ce que faamaw sɔnna o ma pour que a ka mais u bɛ se ka proposition kɛ faamaw ye o voilà au lieu que olu k'a dan o dɔrɔn ka école ma parce que o accès tɛ bɛɛ bolo ka se olu ka école la o mais n'a donna système yɛrɛ la en général mɔgɔw b'a dɔn voilà donc olu de ye fɛn ta par exemple examen aw b'a fɔ ɲɔgɔn dan olu b'a fɔ examen kimɛni i b'o dɔn aw b'a fɔ kaburuso olu b'a fɔ kaburuso ma seleso jumɛn seleso sele ani seleso voilà i y'a faamu ciseau bɛɛ b'a fɔ ciseau olu ko non ko ciseau tɔgɔ ye kɛmɛsu olu fɛ kɛmɛsu u bɛ ciseau wele kɛmɛsu u bɛ pince wele ballon yɛlɛma bɛ kɛ mun na bi yɛrɛ dabali de banna la donc y'a ma donc olu ye tɔgɔw de ɲini
k'a da tubabu fɛn na u t'a fɛ k'a wele tubabu tɔgɔ la donc olu yɛrɛ tɔgɔ de ɲini k'a da la donc bamanankan caman b'u fɛ olu b'a ɲini k'a bɛn k'a da olu ka waati ma. Donc n'u cɛsiri yɛrɛ u bɛ se ka mathématique x ni y ninnu fana recherche kɛ ko o bɛ se ka fɛn caman kɛ o mɔgɔ bɛ bamanankan na o. hali tomati u b'a fɔ tomati ma nangoyo. u b'a fɔ sukaro ma dani. utimi mugu. Est-ce que verte ko dunde wa jumɛn. dun ani dunde. dun ni dunde. dun ani dunde dun o ye vert ye dunde o ye bundeli. donc olu ye tɔgɔ ɲini k'a di fɛn bɛɛ ma o. fili ye kaba ye. kaba i y'a faamu. donc n b'a fɛ k'o de fɔ ye. donc bamanankan caman bɛ fɔ mais a y'a sama n kɔ la k'a don bamanankan na an bɛ tɛmɛ n'a ye o cogo la donc k'a fɔ farafin tɛ baara kɛ an bɛ baara kɛ dɛ k'a fɔ farafin ma kalan ka nkalon don dɛ ma taa nazara kalan na ni dɔnniya don ma kalan o tɛ kelen ye dɛ o tɛ kelen ye dɛ. wa an fɛ n'i ma tubabu kalan de fɛn an b'a fɔ k'i ma kalan. voilà n'i ma tubabu kalan kɛ dɔrɔn b'a fɔ kalan alors que zana kɛlɛ bɛ bamananw fɛ mo ka di n ye dɛ ko i ma kalan n'i ye kunfin o tɛ kelen ye dɛ. kelenw tɛ. voilà kalan ni dɔnniya tɛ sira kelen fɛ bamananw ko ten. dɔw kalalen don a tɛ ko dɔn. voilà fo mɔgɔw ko dɔn donc n b'a fɔ i ɲare kan bɛɛ ala ka tile hɛrɛ. amin.